أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بدءا وختما وبه نستعين ثم الصلاة والسلام على صاحب الخلق العظيم والقدر الفخيم من أرسلته رحمة للعالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Foli ani tanni ante segante ine ko kerengere aw ye sanga ani wati belajeli aw minu ba ka baraw belajeli bla ka o matarafalen to shirifla la mali kono fo ka ta se mali koka ame kisi nema de la fe ala ko chama jidi nini aw kelengelen belajeli nga aka emission mandi keneka larabu kene jogo nyumaya abise ka sabati anga maraw bise ka mara ina fo islamia dine ya afanya na chogo mina Muhammadul Mustafa ila yini minun kanye ladabu nyumauna ani jogo nyumauna muwoso bise ka sabati ananga malimatu baw ina fo ladala ni ala sonama amadonga fo rabiul awali oye femi na dugulente islamia nyuman shila na fora do makalo alakira ba kisi annema bama ambela jeli hakili be jugola kerengeren nyala ni kalo san mambai aklitan fla ni alaka je anga dakun bi obetali kola yani anga do dakun konana ame folidi anga seydawma seyda assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tarawere kulubali te koni basite basi foite alhamdulillah masha Allah. Seyda Makaji Fatima Sawani kon basite alhamdulillah mi ala tan masha Allah. Sey Alhamdulillah wala nyumando foli halibi obisiki awdema aw minuba anga baraje ambulo ka usokolento anasanga ani wati balajeli inafo anya fo nyana chogo mina jem kan damnena bi anga daku ode vitalike mauludun nabawi alakira sanumamba kisi annama bama ale ere bangeli watu neni aw amse ka famiyali ani hakilla jigi bonye ni wati barkama minun kan chogo mina ka sege an yere nafa o hokum konna na anga nyiningali folo ka nyeshi anga malimatuma madam Tarawere amba me kuma be ko mauludi amba do utanga kanyo israka kani aywa na fora mauludi nabawi yere bi se ka nyefoli kanye la nyini jumene bala. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala ashrafi khalqillah seyda ami fo ikan nyiningali barga mayna ka tele barakela bela jelen fo. Alhamdulillah ni ya meko al maulidu akuma den yere be bangeni de kofo bangeni meni nabawi farala kan obike alakira ba neman kisiba ye ale ka bangeni alakira ba min nana jien be ka lafiya kama o ka ngenemaya soroli o don san kunbe abe fo o de ma an fe ko maulidu ala ye munu geresege kalanso tagali la olu ba koro do ka fo arabukan kuma den ne do nga abamanan koro de ko bangeni John ka bangeni alakira ba Allah subhanahu wa ta'ala ko ama ko ay jenda alakira ba mi kanu ko son alakira ba mi fene cila nema e dan fen bela jelenyi wala ale bangeni abe fodi mako al maulidu insha Allah. Aywa madam Tarawere ame foli di ma iga ni wala lisanma na sigatala anye famiyali soro maulidu kola nga halibi wala sa faida bi se ka bonye. Seyda Makaji Fatima e fana faranga jume mi bolo halibi madam Tarawere ka korofo ka. alhamdulillah ami anga seyda fo ka barkada aka blasira ka sanma nuna seyda jabiniya me ko maulidu o yan kundigi bangeni ne ma an kishibe ay ale min bangena ka be an fle arabi kalo min na mi ga ale kunbe ale kletan flana ka be tene do andoma kira Muhammad nema an kishibe ay ala sona a bangena ka be ni o sayndi makan kon nana o be klara fo sama tuguni ko amul fiili ko sama kele dok me makan kon nana kira bangena ka be ni o wakati de makalo kletan fla o de kama a wolela ko amul fiili ko sama kele kira bangeni na ko bacha mambi akon nana parce que kira ame mauludu doni jumeyi akira sababu ame kira ere don ni aye kira don amba muso don ni aya muso don ambi adon don mais anto si soro fo mauludu ere de kake ni ame mauludu kira de kodo nema an kishibai kira nani munye dan fem bila jele ga hine soro li adama dem bila jele me hine soro ni Mustafa chili nema an kishibai ni ame Seyda e nyogona selikela bate e nyogona shunduna bate e nyogona jagabola bate che bado nani ayo
ni o ka bangini ma dɔn ni o ka bangini ma feti ni o ma kɛ dun e bi ka seli e bi ka su selitigi ye jɔn ye kira tɛ a suntigi ye jɔn ye Muhamadu tɛ a donc mawuludu an bɛ a dɔn ni kira feti ni kira ka bangini de an bɛ feti kɛ o de kama mɔgɔ sɔn nafa minnu ni an bɛ se k'o sɔrɔ a la kira bangena nin de kama an bɛ mawuludu feti o de ye mawuludu ye alhamdulillah siga t'a la ne ni lagɛlibagaw an ye fayida caman sɔrɔ a la an bɔra ka faamuyali sɔrɔ ka fɔ mawuludu n'a fɔra mawuludu o kan bɛ an ka alakiraba kisi a nɛɛma b'a ma an bɛ nisɔndiya ani yafaraha kɛnɛ minnu sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka a kɛ bonyamasegi ani tasibila ani k'an ka nisɔndiyaw yɛrɛ yira ka sanga ni alakira dili ye an ma kisi a nɛɛma b'a ma o hukumu kɔnɔna na Seyida an kɔni b'a dɔn o waati ninnu na an ka jamana in kɔnɔna na ou bien diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na kɛnɛ bi sigi fan bɛɛ lajɛlen fɛ nisɔndiyaw ani ɲagari bɛ bonya diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ nin waati ninnu na an b'o dɔn an ka jamana yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ mais komi an bɛ Mali de la yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ an da tu o la sinon diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen don ayiwa o tɛmɛlen kɔfɛ Madame Kulubali an bɔra ka mawuludu yɛrɛ dɔn sisan an y'a dɔn k'a fɔ alakira b'a kisi a nɛɛma b'a ma ale ka bangeli waatiw a bɛ fɔ olu de ma mawuludu an bɛ fɛti ni fɛn minnu sigi ayiwa i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye kumana kun jumɛn fɛnɛ na silamɛ ɲuman n bɛ n ka kuma fɔ ayiwa ka tɔ min sigi a kan kosɛbɛ silamɛ ɲuman kun jumɛn na silamɛ ɲuman bɛ mawuludu fêter Seyida an b'i fɔ k'i barikada i ka ɲininkali na i ka différence o ye tiɲɛ ye sabu ka d'a kan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin o kuma in bɛ diɲɛ bɛɛ de concerné que ça soit i ye silamɛ i ye kafiri ye i tɛ foyi la i bɛ sɔnni kɛ i bɛ mun na kira kɔni cila bɛɛ ka lafiya kama o ye jogo yɔrɔ ye sabu hali ni e tɛ silamɛ ye ni min ye silamɛ ye o ka jogo ɲumanya kama o ka tɔɔrɔ tɛ se e ma o ye rahmatan lil alamin ye Seyida ni e ye silamɛ ye i sigiɲɔgɔn bɛ yen a tɛ diinɛ fosi la ale bɛ fɛn kɛ min mana diya kuma bɛɛ mais e min ye diinɛtigi ye i ka diinɛ kama borne dɔ bɛ yen e tɛ sɔn k'o dépasser sabu ka d'a kan k'i ka kira ma i degi u la misaliyala mankankolon ci i tɛna ɲɛbɔ a muso fɛ i tɛ ɲɛbɔ a ka nafolo fɛ i tɛna a nambara i t'a kɔrɔfɔ bon ale t'o dɔ tana ye kira cili de bɛ o bɛɛ farafansiya e ye ka diinɛ dɔn pour que i ni mɔgɔ ɲɔgɔn cɛ diɲɛ bɛɛ ka lafiya sɔrɔ min b'a la min t'a la mais nafa minnu bɛ sɔrɔ kira bangeli la a belebele dɔ ye kira yɛrɛ dɔnni ye i n'a fɔ Seyida bɔla k'a fɔ cogo min na an bɛ kira dɔn jɔn don a bɔla Magan ka taa Madinɛ a ye kɛlɛ joli kɛ a bɔkolo ye jɔn ye a balimaw ye jɔn ye kira tun bɛ mun baara kɛ kira yɛrɛ a ye jogoba jumɛnw pratiquer ɲɛnamaya kɔnɔ ni e bɛ se k'o ta i b'a ye ni mawuludu kalo jɔ la ka se fo a sali ma fo ka taa se o san wɛrɛ ma mawuludu bɛ kɛ tuma bɛɛ a bɛ kɛ tuma bɛɛ sabu ka d'a kan kira nana ni taabolo min ye o bɛ ɲɛfɔ de sanga ani wagati bɛɛ nka Seyida a fɔra an ɲɛna de ko dɔn de bɛ kɛ mais e bɛ ka min fɔ nin ye an m'olu faamuya an m'olu mɛn mais nin bɛɛ nafa bɛ sɔrɔ a la a bɛɛ bɛ sɔrɔ a la Seyida ne y'a fɔ n ka kuma daminɛ na Ala subhanahu wa taala yɛrɛ de ko ni wa man yu'azzima sha'airallahi fa innahu min taqwal qulub ko n'an y'ale ka kobaw bonya ko bɛ dusukun ka Ala ɲɛsiranya fɔ koba bɛ bonya ni mun ye i bɛ se sun de la i b'a bonya n'o ye i bɛ se dɔn de la i b'a bonya n'o ye i yɛrɛ bɛ se ka Ala wele ka nafila de seli walima ka sarakati bɔ i b'a bonya ni o ye ka i ka denbaya lahinɛ k'i ka nisɔndiya yira ni o ye n'i ka nasɔngɔ ye 100 ye k'a kɛ 200 a ye sogo 100 na san ka fara kan a banna o bɛɛ de ye Ala subhanahu wa taala ka kobaw bonyali ye ko a bɛ dusukun ka Ala ɲɛsiranya de ko fɔ Seyida ni a kɛli tɛ bɛn e ma min b'a kɛ o to ye o k'a kɛ kɛcogo min ka di o ye o b'a kɛ ten tɔ sabu ka d'a kan a bɛ kɛ kun min kama dɛ o de ye alakiraba dɔɔni a ka taabolo dɔɔni a ye kɛlɛ minnu kɛ ani jɔn sigila mun kosɔn e yɛrɛ ka se ka ladegeli kɛ ni o ye sabu ka d'a kan Ala ko ten laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ko kira de y'an ka dugalen ye an bɛ ɲɛnafilɛli kɛ ni min ye sanga ani wagati bɛɛ donc ale to i ɲɛ kɔrɔ i tɛ fili i b'ale de lajɛ k'a taabolo lajɛ a nana ni mun ye a tun bɛ mun fɔ e b'o de ladege tuma bɛɛ donc mawuludu kɛnɛw kan o de bɛ fɔ mawuludu kɛnɛw kan o kun yɛrɛ dɔrɔn kama an kan ka mawuludu kɛ sabu ka d'a kan kira ni a bɔnnaw bɛ yira an na sirifuw ye jɔn ye o bɛ fɔ an ɲɛna kira ka sabaliw kira ka tiɲɛw kira ye kɛlɛ minnu kɛ e tɛna kɛlɛ kɛ
mais ina dɔn ko kira sɛgɛla silamɛya ye sani ka se e ma an b'a kɛ o bɛɛ kama sera mɔlu kɛ kun ka ca fo ka taa fɔ ka se a dan na mais ala kumaba dɔ de ye nin ye. Allahu akbar. Madame Kulubali, an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka nin walawalali ninnu na ni an ye ka da kan an b'a dɔn k'a fɔ silamɛya ye kodɔn diinɛ de ni i y'a ye silamɛya bɛ fɛn o fɛn sabati walima silamɛ bɛ baara fɛn o fɛn kɛ i b'a ye k'a fɔ kodɔn dɔ de b'a la nafa dɔ de b'a la alhamdulillah an bɛ an ɲɛsin madame Makaji ma ayiwa Seyda bɔra ka dɔ fɔ an ɲɛna kun min b'a to kun min kan k'a to an kan ka mawuludu yɛrɛ fêter ne ko hali bi e yɛrɛ bɛ se ka dɔ fɔ an ɲɛna ka da k'a y'a fɔ an ye k'a kun ka ca kosɛbɛ. Alhamdulillah an bɛ Seyda fo ka barikada mawuludu fêteli a kun ka ca kojugu a ye jogo ko min yɛrɛ fɔ kira jogo e k'o dɔn ka tila ka tugu o nɔfɛ ka baara kɛ n'o ye Seyda kira jogo kun ka ɲi kosɛbɛ kira sabalilen kun don donc ni an ye mawuludu fêter ka mawuludu mana tɛmɛ kira jogow fɔra an ɲɛna sabali kun bɛ a jogo la donc e k'i jija sa sabali min fɔra e k'o ta ka baara kɛ ni o ye ka sabali i ni furuɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ sabula mawuludu bɔra ka tɛmɛ san nɔ a fêti si ma fɔ e kɔ e taara a bangeni na e taara a denkuni na e taara a kuncɛli la a fɔra e ko kira nin sabalilen kun don e ma se ka sabali cɛ kɔrɔ e ma se ka sabali buran kɔrɔ e ma se ka sabali nimɔgɔninw kɔrɔ e ma se ka sabali du kɔnɔna na sigida la donc e ka mawuludu fêti kun jumɛn yera a la donc ni e ye kira jogoba dɔ de mawuludu kɛyɔrɔ la e taara ka togo lamɛn e ka wuli ni o ye e ka n'o pratiquer ka san bɛɛ lajɛlen kɛ n'o ye o b'a fɔ a b'e bila yɔrɔ o yɔrɔ mawuludu wɛrɛ bɛna ka n'a kun bɔ i bɛ taa kuma kura wɛrɛ bɛ fɔ i ye kira jogo kan kira jogoba dɔ kun ye sabali ye. Seyda ni ne ye ka nin kɔrɔfɔ ninnu faamuya i bɛ fɛ k'a fɔ an ɲɛna c'est à dire mawuludu fêteli tɛ dɔrɔn mɔgɔw bɛ ka taa mawuludukɛyɔrɔ la an fana bɛ taa mawuludukɛyɔrɔ la donc minnu bɛ kumakan minnu bɛ fɔ ala kira yɛrɛ jogo sanumanbaw la kisi a nɛɛma b'a ma ko olu ta ka n'o waleya laɲini ye o de ye donc ni e sabali la sisan e kɔni n'o sabali bɛ ka to ko bɛ ka kɛ e la Seyda e bɛ ka sabali b'a fɔ ko a bɛ bila yɔrɔ o yɔrɔ an b'a kunda mawuludu kan tuguni u bɛ taa kuma kura wɛrɛ fɔ kira ka nɛɛma ni kisi b'a ye e bɛ tila k'o fana ta tuguni o ɲumankɛla kun don tiɲɛfɔla kun don fɛnnisere kun don e bɛna ka n'o tiɲɛ fana ta sisan ka baara kɛ n'o ye ko mana gɛlɛya cogo o cogo Seyda hali ni a bɛ e yɛrɛ kun kan e b'a fɔ a fɔra mawuludu kɔrɔ ko kira tun bɛ tiɲɛ fɔ dɛ donc e bɛ tiɲɛ fɔ hali ni a bɛ e yɛrɛ kun kan o ye kira k'a di sɛ k'i ka tiɲɛ fɔ hali ni a b'i yɛrɛ kan tiɲɛfɔla man bani mais en tant que kira kun ye tiɲɛfɔla ye Seyda e bɛ kɛ tiɲɛfɔla ye ko mana gɛlɛya cogo o cogo e n'i ka tiɲɛ de bɛ yaala du kɔnɔna na quartier kɔnɔna na hali sigida la e n'i ka tiɲɛ de bɛ ka baara kɛ yen nɔ sabula mun kama e de ye mawuludu fêter kira jogoba dɔ fɔra ni o ye tiɲɛ ye i y'a ta ka baara kɛ n'a ye Seyda dɔ ye jumɛn ye o de ye ka bɛn sabati kira kun bɛ yen de ka bɛn sabati donc sano ni a fɔra ko kira kun bɛ bɛn de mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ donc e fana ka kɛ o exemple ye ka du kɔnɔna na kɛ ko man na cogo o cogo e k'i jija e k'a dilan parce que e taara mawuludukɛyɔrɔ la ka ban a fɔra e ma ko karisa bɔra a taara mawuludukɛyɔrɔ la e ye mun nafa sɔrɔ i ma wari sɔrɔ i ma sanu sɔrɔ mais kira jogo min fɔra ni a kun bɛ bɛn sabati mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ e kana k'o ye bɛnkɛla ye du kɔnɔna na ko mana gɛlɛya cogo o cogo i jija i kana kɛ fitinɛ wulibaga ye kira o ma fɔ e ye k'o ye kira jogo ye mun fɔra e ye k'a kun bɛ bɛn don adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ donc i cɛsiri o la i ka bɛn don o la i ka kɛ dilannikɛla ye e b'a fɔ ko sitanɛ bɛ don i la yɔrɔ o yɔrɔ k'i bɛ bɔ dilanni sira kan dɔrɔn mawuludu wɛrɛ bɛna ka n'a kun bɔ donc ni o kɛra toujours e bɛ ka baara kɛ ni kira jogo minnu fɔra e ye e bɛ ka baara kɛ ni o ye mawuludu kɛli nafa a belebeleba de ye nin ye an bolo. Seyda Makaji i ka kuma ninnu barika b'a la kosɛbɛ ka d'a kan dɔw de bɛ yen nɔ Seyda an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye dɛ dɔw bɛ ka mawuludu kɛ mawuludu fana bɛ ka dɔw kɛ siga foyi tɛ a la dɔw ta ye bɛɛ bɛ a kɛ n yɛrɛ b'a kɛ aw ma tila suturama fara koyi suturama jɔlen bɛ yan fɛ ka girin dɔrɔn ka taga jama caya ka girin ka bon ka taa jama caya ka tila ka girin ka segin ka na kɛ futinɛ kolokolobaga ye du kɔnɔna na kana sɔn o ma dɛ hali ni yɛrɛ ne tɛ jɛni de e dun y'i pan ka taa mawuludukɛyɔrɔ la sisan mɔgɔ si bɛ e kɔn ye wa e tun bɛ fɔ bɛɛ ɲɛfɛ kuma min fɔra i y'a mɛn i hakili donna a fɛ mais i ma se ka a baara kɛ donc nafa jumɛn yɛrɛ e ka mawuludu fêteli la donc n'an taara mawuludukɛyɔrɔw la an ka hakili sigi an takun ye takun kelen dɔrɔn de an kana kɛ mawuludu bɛ ka dɔw bɛ ka mawuludu kɛ mais mawuludu bɛ ka anw kɛ an kana k'o kɛbaga ye ni o kɛra dɔrɔn an tɛna nafa sɔrɔ mawuludu kɛli la
kira dun cira de ko bɛɛ lajɛlen ka hinɛ kama bɛɛ ka nafa kama et surtout an muso jɔda bɛɛ bɛ anw na dɛ wa anw de ye kɛnɛtigiw ye mawuludukɛyɔrɔw la Seyida anw musow bi bɔ an n'an denw an bɛ taa kɛ ka fan bɛɛ minɛ mais a jogo kelen ti an na an ti ka se ka tila ka pratiquer tuguni donc an k'a lajɛ an ka kira jogobaw ta ni o de ye sabali ye ni o de ye tiɲɛ fɔ ye ka du kɔnɔna tiɲɛ bi fo k'a dama tɛmɛ an musow nɔ de don an tɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye wa comme i fɛnɛ mana kɛ du kɔnɔna na ni an ka sotigiw nana k'u bɛna ka na olu lafiya dɔrɔn an bɛ tila ka na ka n'o kuma ta k'olu sɛgɛrɛ wala an t'a tiɲɛ fɔ donc a bɛ fɔ de ko kira jogo ye kun ye tiɲɛ fɔ ye n'i ma ye i bɛ kuma ɲɛfɔ i ka patron ɲɛna i jija tiɲɛ fɔ hali ni a bɛ e yɛrɛ kan tiɲɛ fɔ a ɲɛna a k'i jalaki o ka fisa ka taa namu k'a namara k'a da dɔ kɔ la ten o fitinɛ ka wuli a dun fɔra ye sisan ko kira kun ye bɛnkɛla ye e ka mawuludu nafa kɛra jumɛn ye donc e ma mawuludu fêti dɛ mawuludu de e kɛ wa a taara a banna e ka sira foyi t'a la bilen i b'a fɔ mawuludu yɛrɛ sera ka ban kɔrɔlen min tɛmɛna Seyida e ye mun kɛ o la donc an k'a lajɛ mawuludu ye an k'a minɛ ni an bolo fila ye kuma minnu bɛ fɔ an ɲɛna an ka baara kɛ ni o ye i b'a ye sisan nɔ laɲini ye min ye dɛ o bɛ sabati Ala k'a ɲɛ ka di an ma amina arabi hali bi an bɛ Ala deli faamuyaliko ɲuman Seyida Ala ko o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye ka d'a kan nin kuma ninnu alhamdulillah Seyida san kalo 12 an karamɔgɔw bɛ tile kan tan ni ka segin kɛrɛnkɛrɛnnenya la an fa ani an karamɔgɔ Sahibu Jalala Seyid Sherif Osman Madan Haidara an bɛ Ala deli sija ani kɛnɛya Ala k'o di nin cɛkɔrɔba ɲuman in ma depuis kunu fo ka taa se an filɛ nin yɔrɔ min ma a bɛ ka nin kɛlɛ de kɛ n'o ye jogoko kɛlɛ ye kosɛbɛ ka d'a kan an bɔra ka kuma caman fɔ Ala kira ka bangeni yɛrɛ kunkan n'o ye kun min an b'a fêter nka belebeleba yɛrɛ ye o de ye ka se ka ladegeli kɛ Ala kira yɛrɛ jogo sanumanw na mais an bɛ Ala de deli hali bi jogo in ɲuman Ala k'a sabati an ka sociétéw kɔnɔ an ka denbayaw kɔnɔna na Ala k'a to an ka mawuludu a fêteli a ka nafa ɲɛ an ye n'Ala sɔnna ma ayiwa an ka ɲininkali laban Madame Kulubali Madame Traoré Madame Traoré yafa bɔra i bɛ yafa dɛ ayiwa an bɔra ka mawuludu an bɛ mawuludu fêter kun min na an ye caman fɔ o la ayiwa sisan nɔ nafa jumɛn de fana an bɛ se k'o sɔrɔ mawuludu yɛrɛ fêteli la alhamdulillah Seyida i ka nin ɲininkali in barika b'a la kosɛbɛ mawuludu nafa a tɛ fɔ ka se a dan na sabu i yɛrɛ bɔra k'a fɔ sisan an karamɔgɔ kabi kunu fo bi mawuludu kɔni o jala dila ale ma o de hukumu kɔnɔna la bɛɛ kɛla mawuludukɛla ye sabu nafa de bɛ a la nafa fɔlɔ ye jumɛn ye e yɛrɛ min bɛ ka mawuludu kɛ e b'a dɔn alakiraba tun bɛ mun fɛ a tun tɛ mun fɛ Seyida bɔra k'a fɔ sisan o dɔnnen kɔfɛ ka taa o waleya o y'a nafa la belebele dɔ ye wa mawuludu kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ i sigiɲɔgɔnw b'a dɔn karisa bɛ diinɛ dɔ la min b'a bolo a sɛbɛ la mɔgɔ min nana ni diinɛ ye n'o ye diinɛ in tigi yɛrɛ ye a b'o tigi fɛ fo ka se a dan na fo a bɛ ladegeli kɛ ni a ye mawuludu fana na i b'a ye tuguni mɔgɔw bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛw la ka na fara ɲɔgɔn kan que ça soit misiriw don wa zawiyaw don fɔlɔ mawuludu tun bɛ kɛ kelen kelen na duguw kɔnɔ walima misiridaw la walima sugudaw la mais sisan k'a bɔ ka tirɛnw fa walima ka taa kɛ misiriw la walima ka kɛ hali kelen b'i siso kɔnɔ n tɛ se ka da n'i ma mawuludu kɛ o kɔrɔ ye nafa de bɛ a la nafa ye jumɛn ye mawulududen yɛrɛ n'o ye alakiraba ye o ladegeli Seyida y'a fɔ a ka tiɲɛ fɔ a ka sabali a ka danaya a ka kalali Seyida mawuludu kɛli nafa bɛ taa se hali mɔgɔ ka denw marali la i ka du kɔnɔ sabu e y'i denw tigɛ minɛ ka taa n'u ye mawuludu kɛnɛ kan ɲina don wɛrɛ i nan'u ɲininka an taara mawuludu kɛyɔrɔ la u ye jumɛn fɔ ko alakira ye jɔn ye den joli tun b'a bolo a muso tun ye jɔn ni jɔn ye o bɛ kɛ sababu ye e denw b'a dɔn ko alakira ba kanu bɛ e la wa i pɛrɛlen don a ladegeli kama u b'i kun tilenna dɔn wa mawuludu fana na i b'a ye k'a fɔ surtout an fɛ yan Bamakɔ sanni min bɛ kɛ mawuludu la sanni feere ni ɲɔgɔn dɔn min bɛ kɛ da t'a la o bɛɛ ye mawuludu nafa ye mawuludu fana na i b'a ye k'a fɔ dɔ bɛ sɔn ka tɔɔrɔ dɔ kun ni dɔ ye ni mawuludu tɛ o tɛ kɛ i ni dɔ bɛ ɲɔgɔn ye mawuludu la fo ka taa diɲɛ wuli sa aw tɛna ɲɔgɔn ye tugun ni e ye sabali min kɛ ni o tigi ye o bɛ kɛ o bolo walanda ye a sigiyɔrɔ la salon an taala mawuludu la dɛ an y'a ye walayi muso ye nin kɛ cɛ in na walima nin ye nin kɛ nin na a sɔnna ka sabali hali a ma kɔrɔfɔli kɛ o bɛ kɛ e bolo leçon ye e mawuludu nabaga bolo
maulidu nafa a tɛ se ka fɔ ka se a dan na a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dɔn sanni feerew bɛ kɛ aw bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na mɔgɔw bɛ déplaceli min kɛ ka taa wajuli yɔrɔw la o ye baraji ye i bɛ kuma minnu mɛn ka taa o baara o fana y'a dama baraji ye hali k'a dan i bɛ wari min bɔ i kun k'a financer maulidu la o bɛɛ y'a damana baraji ye mais a ka kɛ ni alakiraba kanu ye sallallahu alayhi wa sallam a kanu ye jumɛn ye al-iktida'u bihi a ladegeli maulidu nafa banna fɛn min bɛ f'i ɲɛna maulidu kɛnɛ kan hali ni taali tiɲɛ bɛɛ kɛ ka sanni kɛ maulidu kɛyɔrɔ la n'i nana ni alakiraba jogo min ye ka na o pratiquer i ka du kɔnɔ o ye maulidu nafa bannen de ye wa i bɛ sara ni o de ye fɛnɛ Seyda a nafa ka ca an tɛ ban min fɔ la mais ala kumaba de ye kiraba in ladegeli a jogo la a ka taabolo la Seyda y'a fɔ sisan bɛn ni kelenya sabatili la e min ye furukɛ ye i ka du kala ɲɔgɔn na kira ni a musow tun bɛ cogo di i kɛlen k'o ɲini k'o dɔn e ka ladiriya i n'a fɔ kira kun ladiriyalen don cogo min e min ye furumuso ye kira furumusow tun bɛ cogo di i n'i kɔrɔmusow i n'i dɔgɔmusow o ɲini i ka o kɛ ten kiraba ta cogo la sallallahu alayhi wa sallam e mun fana ye den ye kira masa a ye mun fɔ masa bonya kan a ye masaw gasi sigili fɔ ka se degré jumɛn na ala y'o min fɔ a ɲɛna e ka o ladege ni masaw ye o ye maulidu nafa la belebele dɔ ye e min ye sigiɲɔgɔn ye kira ye mun fɔ sigiɲɔgɔnya kisa la o ɲini k'o dɔn i k'o waleya o ye maulidu nafa la belebele ye maulidu nafa a tɛ se ka fɔ ka se a dan na hali i ka feerekɛyɔrɔ sugu hali i ka sotarama doli kira kumana nin bɛɛ kan Seyda ni bɛɛ ye maulidu nafa dɔ ye sabu ka d'a kan n'i taara wajulikɛla dɔ la n'olu m'a fɔ misirida dɔ bɛ dɔ wɛrɛ fɔ si ni si ka fɔta tɛ kelen ye o la i mana bɛn ni yɔrɔ o yɔrɔ i ye kuma min mɛn ka taa o waleya o ye maulidu nafa la belebele ye dɔw bɛna maulidu la baraji ɲini kama Seyda o ni jurumu bɛ segin ala k'an kisi o ma sabu ka d'a kan e bɛna min ka maulidu ɲɛnamaya o jogo tɛ e la e t'a fɛ ka kɛ o ɲɔgɔnna ye dɔrɔn an farala jama kan o tɛ maulidukɛla jogo ye Seyda i tɛ nafa foyi sɔrɔ i ka maulidu kɛli la sabu ka d'a kan e nana tiɲɛ de i mana dilan maulidu dun kɛ kun ye société bɛ se ka lafiya cogo di an bɛ se ka balo hɛrɛ la cogo di mɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn tɔbɔtɔ ka ɲɔgɔn ŋani kun cogo di maulidu yɛrɛ nafa la belebele dɔ ye o ye i bɛ taa jama min sɔrɔ bangɔni na walima don ɲuman na walima terrain kɔnɔ ni maulidu yɛrɛ den kanu tɛ u se ka fara hɛrɛ la cogo si la o la e min b'o jama cɛla e ka kɛ dilanlikɛla ye bɛɛ t'a tiɲɛ koyi e min y'a tiɲɛnikɛla ye e ka yɛlɛma ka dilan o de ye maulidu nafa ye Seyda inshallah ayiwa an bɛ ala deli faamuyali ko ɲuman ala k'o di an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma hali bi madame Makaji ayiwa Seyda ye damadɔni fɔ maulidu ko nafa in na ayiwa faranga jumɛn b'i bolo hali bi alhamdulillah Seyda faranga bɛ an bɛ an ka Seyda fɔ a ka walawali kɛ ko ɲuman na et surtout anw fɛ yan ba Maliba kɔnɔna na Seyda dunanw de bɛna don anw kan yan nɔ dunanw bɛ bɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na ka na maulidu kɛ an karamɔgɔ fɛ ni o de y'an ka kuduwa ye ni o de y'an ka kayidi ye a Seyidi Sherif Usmani Madani Hayidara Seyda u b'u labɛn de ka na k'an bɛna maulidu kɛ Bamako yan olu nanen olu ka dépenses u bɛ ji min san u bɛ dumuni min san u bɛ fɛn fɛn san o bɛɛ de wari bɛ don ba Maliba kɔnɔna na yan nɔ o y'a nafa fɔlɔ-fɔlɔ ye a nafa fɔlɔ-fɔlɔ maliyɛnw de b'a tɔnɔbɔ an ka jamana o de bɛ a tɔnɔbɔ o ye nafa sɔrɔ sira de ye Mali ye n'i y'a jateminɛ san fan ɲɔgɔnna san jamana bɛɛ de b'i kunda yan kan n'u nana u bɛ dumuniw san yan u bɛ jiw san yan u bɛ sabaraw de san yan ka don u sen na ka disaw san o nafa fɔlɔ-fɔlɔ bɛ jumɛn ye o bɛ faso de ye sugu yɛrɛ bɛ sugu dɔ bɛ yɛlɛma bangɔni sugu bɛ yɛlɛma bangɔni na Seyda kabako ba bɛ sugu in na dɛ maulidu dɔ senfɛ an taara disatigi dɔ fɛ a ko ni ale y'a ka minɛnw cɛ ka na maulidu dɔgɔkun feere kɛ karamɔgɔ ka yɔrɔ la tantɔ maulidu bɛ ban dɔrɔn ale bɛ taa ka taa malo san ka ɲɔ san k'a ka san balo bɛ san ka garidi ka bila ka jiginɛ kɔnɔ maulidu feere dɔgɔkun dɔrɔn na fo maulidu wɛrɛ o bɛ barika de kofɔ ale y'a nafa bɔ dɔgɔkun kelen feere e b'i ka malo san o na k'i ka kaba san o na k'i ka ɲɔ san na k'a bila magasin kɔnɔna na fo maulidu wɛrɛ yɔrɔ ale y'a nafa bɔ dɛ ni ma farati nin kuma in na maninka ninnu bɛɛ bɛ taa don feereli la mais mɔgɔ tɛ mɔgɔ garisigɛ minɛ n ko dunanw de bɛ na u bɛ sanni kɛ fo mɛridi dɔw yɛrɛ b'u ka minɛn ta ka taa yɛlɛmɛ dumunifɛn feere kama u bɛ feere modèle kɛ Seyda ka bɔ hakili ma a dɔ ye jumɛn ye n tɛ siraba tɔgɔ fɔ siraba dɔw bɛ yen nɔ karamɔgɔ de b'o labɛn pour que maulidu ɲuman ka se ka kɛ olu fɛnɛ sigilen don ka maulidu ma kɔnɔ ko ni maulidu sera ko karamɔgɔ bɛna an ka siraba labɛn k'a garati olu fɛnɛ sigilen don k'u bolo fila da u sen ko sɔɔni ko wagati min na se mais olu y'a nafa bɔ
donc mawludu nafa a tɛ fɔ ka se a dan na a bɛ an faso Maliba ye mawludu su 3 Seyida bangeni kuncɛli denkuni sotaramatigiw olu fana tɛ se k'u ta ɲɛfɔ mɔgɔ ye ka fara taxitigiw kan moto taxitigiw bɛɛ ten bɛɛ de b'i ka tɔnɔ bɔ nin san in kɔnɔna na nin kalo kelen kɔnɔna na ka bɛn ni kira bangeni ye kira bangeni nafabaw de bɛ a la an da tɛna se ka se a min ma anw yɛrɛ fɛ Bamako yan nɔ a bɛɛ bɛ don anw de kunna donc kira nana ni hinɛ de bɛɛ bɛ hinɛ sɔrɔ k'i yɛrɛ da hinɛ nin bɛɛ y'a hinɛ de ye kuranɛ a ye min fɔ o ye wulibali de kira cira bɛɛ lajɛlen ka hinɛ de kama wari ye hinɛ de n'i y'a sɔrɔ dɔrɔn i b'i yɛrɛ la hinɛ ni a ye siga t'a la donc mawludu nafa a tɛ se ka fɔ ka ban ayiwa alhamdulillah an bɛ an ka Seyidatu fo u ka nin walawalali sanuman ninnu na siga t'a la mawludu koko kɔni a nafa ani a barika i bɛ dɔɔnin de fɔ a la i tɛ se ka caman fɔ a la ka da an ka waati yɛrɛ cogo kan baro ka di a nafa ka bon nka waati ye an ta an tɛgɛ ma kosɛbɛ ni Ala sɔnna a ma waati wɛrɛw la an na sigida kɛrɛnkɛrɛnlenw kɛ mɔgɔ sɔrɔ faamuyali barika bɛ se ka bonya hali bi mawludu ko yɛrɛ kunkan o la an bɛ Ala deli jama bi k'i kunda an fa ani an karamɔgɔ kan a Seyid Sherif Usman Madan Haidara an bɛ Ala deli jama in a ka waro hɛrɛ ani baden na ka duwawu yɛrɛ kɛ an minnu fana ye mawludu kɛraw ye Ala k'an ka mawludu feteli kɛ an ma dalilu ye Ala kana kɛ an kan dalilu ye an b'a fɔ aw k'an bɛn sigida wɛrɛ shukran lakum wa barakallahu fikum ma assalama